Kunu araba juye kalo tile 10 Mali ministru ka dɔgɔkun lajɛlen be n'an ko ale ma ko conseil des ministres o sigira baaraw kuncɛtɔ u y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛnfura tun tara avril kalo tile 10 tɛmɛnen ka parti politikiw k'olu ka baaraw ka a sonsori ani kɛnyɛrɛ kulu minnu n'olu be baara min kɛ n'ani politiki baara k'o bɔlen don k'o bɛɛ lajɛlen k'o sonsori ko o sɛbɛn kɔni ko o bɔra a ma sɛbɛn kura min tara o be yamariya di parti politikiw ma ani ni kɛnyɛrɛ kulu ninnu u ka baaraw u ka a daminɛ ko kura ye o la sa a ɲɛfɔra k'a fɔ ko kun min y'a to ni sɛbɛnfura in tun tara avril kalo tɛmɛnen ko o kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye k'o de ye k'a fɔ ko lajɛrɛ belebele min ni a tun kan ka sigi sen kan n'an ko ale ma ko dialogue intermalien n'o tun ye maliyɛnw ka kumaɲɔgɔnya ye ko o lasa o tun ka se ka kɛ ka sɔrɔ ɲagamima don a la wa a ka se ka kɛ jamana fantan a nani bɛɛ lajɛlen na o ni a ɲɔgɔnnaw de y'a to i ka dɔn avril kalo tɛmɛnen ni sɛbɛnfura in kɔni ale tara